Alamisa juin kalo kile 25 san 2026 malidenw ka fo dante fɔli min na aga sigiyɔrɔ ni kɛyɔrɔ ni wulikajɔ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya min bɛ tali kɛ Segu Mopti Kulukoro ninnu bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ senna bi kɛrɛnkɛrɛnma Mali finitigilakaw ye wulikajɔ min sabati ka ɲɛsin jugu tigilamɔgɔw ma n'o bɛ tali kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔ minnu bɛ wulikajɔ la jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔ armée kɔni ye fan bɛɛ lajɛlen k'i sen nɔ i ka dɔn k'a fɔ kunun ka taa kunnasini na i ka dɔn ni wulikajɔ in nana ka na sabati kɛrɛnkɛrɛnma i ka dɔn k'a fɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Segu maraw kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ka taa se Mopti maraw fo ka taa se Kulukoro maraw kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ n'an taara i ka dɔn k'a fɔ Segu maraw kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Konkanbugu Sunja Maraka i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ Segu marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ u taara ka taa bɔ jugu dɔ kɔni kɛ yen nɔ minnu kun labɛnnen don ka se k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛnibɔli kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali armée kɔni ye buntenni da u kan i ka dɔn k'a fɔ i b'a fɔ ko ɲintin o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ u ye wulikajɔ sabati o wulikajɔ kɔnɔna na u nana ka n'u yɛrɛ sɔrɔ Mopti marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Sofara dugu kɔnɔna na u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka gosili kɔni kɛ ka ɲɛsin ni jatigɛwale tigilamɔgɔw ma mun kɛra sababu kɔni i ka dɔn k'a fɔ u y'u nɔ minɛ u ka logiciel de base minnu tun bɛ yen nɔ ani fana fɛɛrɛ minnu tun b'u bolo ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ cogo min na o kɛra sababu i ka dɔn k'a fɔ hali i ka dɔn k'a fɔ mugu pɛrɛntɛ dɔw kun labɛnnen n'u bolo mugu pɛrɛntɛw kɔni an ka finitigilakaw kɛra sababu ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni ka o minɛ o la an bɛ waati min na fɔ bi n'an nana o kunnafoni kɔnɔ hali sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali i ka dɔn k'a fɔ Forêt de Ouagadougou n'o o bɛ Gire marabolo kɔnɔ ani Gire ma jan ten kosɛbɛ Gire fana ale bɛ Nara marabolo kɔnɔ o hukumu kɔni i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw kɔni wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnma tuguni i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw kɔni u y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka logiciel kura fana sigi yen nɔ fɛn ma to ka se ka tiɲɛniwalew kɔni ta ka ɲɛsin fana ma nka i ka dɔn armée kɔni wulila k'u ka plan bɛɛ lajɛlen kɔni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ u bolo o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ u ye fɛɛrɛ dabali tigɛ maa minnu kɔni k'a fɔ k'u sen yera nin ko la i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin u kelenkelen bɛɛ lajɛlen fɛn ma to ka se ka balawu jigin u kan min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka ɲinɛ jamana in kɔ cogo min an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ hali sisan kunnafoni kun filanan kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ kiiriso min sigilen don finitigilakaw ka kiiriso kama i ka dɔn k'a fɔ an ka finitigilaka dɔ bɛ n'o ye soldat première classe ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Modi Zumana Pliya ale kɔni condamné na san 3 kaso a b'o kɛ ka d'a kan ko a ye abandon de poste kɛ kiiriw bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛra bi sɔgɔmada in na Dar es Salaam kaw fɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ o hukumu kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw ka kiiriso min bɛ yen nɔ u nana ka na nin kiiri kɔni tigɛ fɛn b'a to ka se ka nin maa kɔfɛlen k'an ɲɛngɛ an bɛ don min na fɔ bi san 3 kaso la an ye kunnafoni min sɔrɔ o kaw fɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ Bamaci jɛkulu maa caman bɛ yen nɔ minnu kɔni minɛna bi u ɲɛnama muguma ciw la k'u minɛ i ka dɔn k'a fɔ muruma tɛw kama k'u minɛ i ka dɔn k'a fɔ u dɛsɛra de hali min ka wulikajɔ kɔnɔ tɛgɛ nana ka na k'u bɛɛ lajɛlen na ka se k'u minɛ k'u bila finitigilakaw ka bolo kan an bɛ don min na fɔ bi Kidali marabolo in kɔnɔ min bɛ tali kɛ pick-up kelen o nana ka na ye i ka dɔn k'a fɔ Bamaci jɛkulu tigilamɔgɔw ka wulikajɔ minɛn caman kan o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ni bɛn ni bi alamisa ye ka se ka gosili kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnma pick-up kelen o nana ka na identifier o contrôle nana ka na kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ni Kidali ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ t'i jɔ kilomètre 47 bɔɲɔgɔn ani Kidali ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔ u nana ka na ni maa kofɔlen kɔni ka na tɛgɛ kɛ u la ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni ka u cɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka u bila Mali finitigilakaw ka bolo ka cogo min an bɛ don min na fɔ bi nin waati laban in na an b'a fɔ aw ye k'a fɔ ko maa ninnu k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛnama minɛ de mugu tigɛ ciw la k'u minɛ bilen bawo ka d'a kan a sera ten u ka n'u yɛrɛ di ten tɔ o hukumu kelen kɔnɔ i ka dɔn n'an tora kunnafoniw kɔnɔ an bɛ a ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na i ka dɔn k'a fɔ ka bɛn ni kunun ye araba juin kalo tile 24 san 2026 Mali finitigilakaw ye wulikajɔ sabati u y'u sen nɔ kɛ jamana in fan caman na min bɛ tali kɛ Segu marabolo in kɔnɔ ka se ka yɔrɔ caman mɔmɔ ka na se Mopti maraw Sikaso maraw i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw kɔni bɛ wulikajɔ la fan fɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛɲini ka se ka ɲinini kɛ ka wulikajɔ kɛ a la o hukumu kelen kɔni i ka dɔn k'a fɔ duruni kɔni labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka se ka kɔlɔsili kɔni kɛ jamana sanfɛla fan bɛɛ lajɛlen na fɛn ma to lakana ko olu bɛ se ka sabati cogo min na i n'a fɔ a laɲinina cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'an tora kunnafoni kɔnɔ hali sisan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement ale ye fɛɛrɛ tigɛ kɛrɛnkɛrɛnma i ka dɔn k'a fɔ an ka auto de la communication n'o ye haki olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ tali kɛ Global Africa Télévision Sud i ka dɔn k'a fɔ u y'o kɔni suspend ka d'a kan ko u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka jatigɛwale tigilamɔgɔw ka olu ka publicité de kɛ Mali jamana kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ ka kunnafoniw kun cɛ sa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Segu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma n'an taara Segu an b'a ladɔnniya Sinzanikaw fɛ yen nɔ fana bi sɔgɔmada in na an wulila ni mugucikanw ye o yɔrɔ kɔni na i ka dɔn k'a fɔ u ye yɔrɔ 3 ɲini k'a gosi i ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo ka na se Segu marabolo kɔnɔna na nka kunnafoni laban minnu n'an bɔra k'o sɔrɔ ka bɛn ni sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 14 waatiw ye a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni contrôle sigila armée ma an bɛ waati min na fɔ bi bawo ka d'a kan kabini sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 9 ka na nɛgɛ kanɲɛ 8 kɔnɔnaw la weleliw y'an sɔrɔ k'a yira k'a fɔ nin wulikajɔ sabatilen don ni marabolo kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ Segu Sinsani na
ka taa se ka dɔn k'a fɔ min bɛ Masina marabolo kɔnɔ n'o ye Nayo marabolo fanfɛlaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ta sɔrɔ bi sɔgɔmada in na nka hukumu kɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na fɔ bi an b'a fɔ ko alhamdulilayi n bɛ ka da kan ala ye sebaya nɔgɔya armée sera ka contrôle ta ni ma kofɔlen kɔni kan an bɛ waati min na fɔ bi nka hali sisan an bɛ weleli da jamanadenw ma hali sisan n'an kɛra maa minnu kɛra nin jugu ninnu ɲɛfɔ ye a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ani dabaliw la min bɛ kɛ sababu ye finitigilakaw bɛ se ka bɔ ni kunnafoniw kalama joona joona cogo min na n bɛ ka da kan ni kunnafoniw wulila a sera finitigilakaw ma o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka taa mɔgɔw kɔni bɔ bolo la an b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne bravo à tous les militaires et les femmes du Mali vive l'armée malienne vive les Maligura malidenw an b'a fɔ dante fɔlɔ min na nin bɛ dansigi ka bi kunnafoniw na an bɛ sɔrɔ ka di aw ma ani ce a ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛn